Kɛra san'an ka s'o ma, a y'a sɔrɔ dɔ ka ɲininkali don, muso dɔ ka ɲininkali bɛ cɛ dɔ wa. Bon, ko olu fɛ laada dɔ bɛ yen ko n'u ye mɔgɔ dɔ banni fɔ, ko ni a sigilen don, u b'a fɔ denmisɛnninw ye a ye daji tu, denmisɛnnin a ye daji tu. K'o bɛ cogo di? Bon, ninnu ye laada jugu de ye, dalila tɛ ninnu na silamɛya sariya la. K'u surunya, ninnu ye laada jugu ye, dalila t'u la silamɛya sariya la. Bon, ɲininkali min kɛra sisan, ko dɔ ko sɛtanɛ bana de bɛ ale ka muso la, jinɛw b'a la. Bon, ko ale b'a furakɛli la, mais a ye muso in bila ko a ka taa balimakɛ dɔ fɛ. Ko muso in taale balimakɛ fɛ, sɛtanɛ ninnu y'a kiri ye, u y'a bin yen. Ko sɛtanɛ kumana nɛn kan ka kuma jugu caman ni nanini caman fɔ, ko e ma furakɛli cogo wɛrɛ, e tɛ furakɛli cogo wɛrɛ kɛ, e bɛ wolomali de kɛ. Ko a ko e bɛ wolomali de kɛ furakɛli la, mun na e tɛ se ka saga faga dɔrɔn ka kantigɛli dɔ kɛ k'i yɛrɛ furakɛ? E bɛ furakɛlikɛla woloma de. Ko o la min fɔlen min filɛ nin ye, ko olu kan ka saga faga wa? Aw yɛrɛ ko ko sɛtani min kumana nɛn kan, ko a ye nanini caman de kɛ, o naniniw taara wa? A y'o naniniw ta ɛ, mun n'aw bɛ taa saga faga in ta? Nin ye sɛtani de ye, sɛtani jugu dɔ fana, sɛtani silama tɛ. Nin ye sɛtani kafiri ni sɛtani musiriki de ye. A bɛ komi ni hadamaden musiriki y'i bila saga faga min na, n'a tɛ kɛ cogo min, nin fana ye jinna sɛtani musiriki de ye. A kana saga faga, a b'a a furakɛ ni kuranna de ye ani ciden ka duwawu ye. Et puis sɛtanɛw, a k'a dɔn u bɛ nkalon tigɛ, mɔgɔ si tɛ nkalon tigɛ ka sɛtanɛw bɔ. O de y'a to Sɛki Bonbazi ko, a ko jinɛ furakɛla sɛtanɛ ewa gɛnnaw, mɔgɔ minnu kuranna kalanbagaw ni rɔkiyatigiw, a ko n'a ye kalan kɛ banabagatɔ kan, ni sɛtanɛ kumana a nɛn kan, a kan ka min ɲɛɲini fɔlɔ, a b'a ɲini a fɛ de, ni silama tɛ, a k'a wele ka taa silamɛya ma, a ka don silamɛya kɔnɔ. Ani a k'a ɲini a fɛ, a bɛ banabagatɔ min na, a b'a kɛ ka tɔɲɔ, a ka bɔ a la. Bon, n'a ko a bɛ kuma wɛrɛw fɔ, ni dabalikɛla fulana de bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni nin mori fula, i k'a fɔ nkalontigɛla min ɲininka o la, i n'a kan'o kumaw kɛ. I ni sɛtanɛ, hali n'a kumana banabagatɔ nɛn kan, i n'a bɛ kuma minnu fɔ, i ye silamɛ ye fɔlɔ, ou bien i tɛ silamɛ ye? Ni a ko n ye silama de, i b'a fɔ wa a tɛ daga silama i k'i balima silama tɔɲɔ, i b'a kɛ ka nin tɔɲɔ de bɔ a la. N'a ko ne tɛ silama ye, a wele ka na silamɛya de ma fɔlɔ. N'i y'a wele ka na silamɛya ma, n'a ko ahan, n donna silamɛya kɔnɔ, e i b'a fɔ n'i donna silamɛya kɔnɔ sisan, silamɛya ye tɔɲɔli haramu bɔ a la. I n'a bɛ ninnu de fɔ. Mais n'a ko a bɛ taa cogo wɛrɛ fɔ, ni kuma wɛrɛ fɔ, ni nkalon wɛrɛ ni fɛn fɔ, ko i da de min ɲininka ninnu na, nkalontigɛla. Donc baara tɛ kɛ n'a ka kumaw ye, a bɛ nkalon tigɛ, sɛtanɛ bɛ nkalon tigɛ. Et puis sɛtanɛ sugu min filɛ nin ye, musiriki de don, kafiri de don, mɔgɔ t'a ka kumaw ta. Ah. Bon, ko ni tɔmɔfɛn, n'i y'a tɔmɔ, tɔmɔfɛn sugu jumɛn bɛ yen n'a bɛ ɲini? Sɛku Sali Fawuzani Fawuzani ko tɔmɔfɛn min awsatu nasi, hadamadenw ka camancɛ mɔgɔw, n'u u nin bɛ dulon fɛn o fɛn na, n'a burun'u kɔ, u b'a ɲini, o tɔmɔfɛn sigi, i b'o de tigi ɲini. Mais a ko n'i nana juru juru de la, u bɛ tamaro kɛlɛw n'a ɲɔgɔnnaw, bon, ninnu hali n'u ma ninnu tigi ɲini, juruw ni tamarow n'a ɲɔgɔnnaw, u bɛ musuwaraw n'a ɲɔgɔnnaw, kiyima tɛ ninnu na. Mais fɛn o fɛn ni mɔgɔw camancɛ mɔgɔw n'u b'a ɲini, u dusukun bɛ dulon a la k'a ɲini, o tɔmɔfɛntigiw, n'a tɔmɔna, tigi ɲini. Ah. Bon, ko n'a ye warimisɛn tɔmɔ, wagati dɔ la a b'a a bila yɛrɛ kun, wagati dɔ la a bɛ dingɛ sen ka don a la ka dɔw ka tigi. I ye wari tiɲɛna de o ye, e ye nafolo tiɲɛna de o ye. A ta i ka sarakati fantan dɔ de ma ka ŋaniya baraji ka se a tigi ma. Ah. Bon, ko ni salira jama la, jama sali bɛ fasamanca kɛlɛ, u b'u ka ca, u ka ca ɲɔgɔn ye cogo min, u ka ca ɲɔgɔn ye cogo min, ciden ko salatu rajulu ma rajulu afdalu min salatihi wahdahu. Wa salatu ma rajulaini afdalu min salati ma rajuli wa ma aksaru jama'ata fa huwa afdalu wa ahabbu ila Allah. Ciden ko e kelen e ni mɔgɔ dɔw ka sali, aw mɔgɔ fila ka sali, ko o ka fisa i kelen ka sali. Ayiwa, i ni mɔgɔ, aw mɔgɔ saba ka sali, a ka fisa mɔgɔ fila sali fana ye. A ko min jama kɔni ka ca dɔrɔn, o de ka di Ala ye, o de ka ɲi. Jama min ka ca, o de baraji ka bon ka tɛmɛ jama min man ca. Bon, ko dɔ ko ni e ka muso ka talifoni, muso fila, e ye talifoni di u bɛɛ ma, mais dɔw ka talifoni tiɲɛna, dɔw ta ma tiɲɛ. Yala min ta tiɲɛna, i bɛ wa o dɔ wɛrɛ di o dɔrɔn de ma, i b'o ou bien i b'a di tɔ kelen dɔ ma? Ko minnu ye nin kow ye, ni hajuw de don, ninnu tilenya ye de ka bɛɛ ka haju hakɛ k'a ye. A bɛ ko misali la, nafakati, ni muso fila de bɛ e bolo, u tɛ ɲɔgɔn kan, nin b'a dama da n'a denw, nin b'a dama n'a denw, nafakati tilenya ye yɔrɔ jumɛn ye? Ni nin ye nin ni den duuru de b'ale bolo, min b'a ale n'a ka den duuru in bɔ, i b'o de d'a ma. Ni nin kelen de bɛ yen, a kelen nafakati min b'a bɔ, o b'o de d'a ma, o de tilenya ye. Ni 5000 de bɛ nin n'a ka den duuru in bɔ, i bɛ 5000 de d'a ma nafakati. Ni nin kelen don, 1000 de b'a bɔ, i bɛ 1000 de d'a ma. Nin de ye tilenya ye. Donc fɛn min ye wajibu ninnu, o ye u ka wajibi ye min ye, fɛɛrɛbɔ b'o cogo la. Ni fɛɛrɛbɔ bɛ nin bolo, e ye fɛɛrɛbɔ minnu tigɛ nin na, nin ka fɛɛrɛbɔw bɛ dafalen b'a bolo, o ma tiɲɛ. Mais nin ka fɛɛrɛbɔw cɛ ɲɛna, fɛn t'a bolo, i bɛ fɛn san ale de. Min taw b'a bolo, a ma wajibi ka ko i ka fɛn sɔrɔ ye fɔlɔ. Ni dɔw b'a bolo, ni dɔw t'a fana bolo, wagati min i b'a ta sa ye. Telefɔni minnu fana di filɛ nin ye, e y'o di u ma, nin ta b'a bolo, a ka ɲi, foyi t'a la. Nin ta tiɲɛna, i bɛ min ta tiɲɛna, i bɛ fɛn san o de ye. Ni nin fana ta n'a tiɲɛna wagati min, i bɛ fɛn san o fana ye. Mais a tɛ komi wajibi dɔw ka min san na nin ya, ale ta tiɲɛna, nin ta b'a bolo, i k'a ɲɔgɔnna san fana ye, a k'a lasago ye. Ayi, ninnu n'a ɲɔgɔnna bɛɛ wajibi tilenya ye de, bɛɛ ka haju hakɛ min ye k'o k'a ye. Bon, ko min bɛ baara la ni min tɛ baara la, ko Mali sariya la, ko min bɛ baara la, ko nafakati ale bɛ dɔ bɔ. Bon, an bɛ kuranna sariya de kan. Kuranna sariya ye mun ye? E ka muso kɛra setigi ye cogo o cogo, a nafakati b'e de kan, fo n'a yɛrɛ jɛra i kɔ. Ko na, fo n'a yɛrɛ jɛra, ou bien n'a yɛrɛ ko n b'i dɛmɛ ni nin ye. N'i ka muso bɛ baara la, e yɛrɛ de jɛnna n'a ye a ka baara in kɛ fana, a ka nafolo y'a ta de. Bon, a ka nafakati fana wajibilen don e kan. I ka muso dɔ in, n ka nafakati wajibi b'i kan cogo min, ale fana ka nafakati wajibi b'i kan o cogo de la. A ka setigiya ta, a ka nafakati n'a ka wajibu bi ka bɔ i kan, fo ni n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye, ou bien n'aw saratira. Ne b'i bila i ka baara kɛ, mais min ye i ka nafakati ye, ou bien i ka fɛɛrɛ bon, u b'u e yɛrɛ de ka dɛ, ou bien an b'o tila de. N'a saratila nin na de, wal muslimuna ala surutihim, silamɛw b'u ka sarati de kan. Mais n'i ma a ma sarati nin na, e yɛrɛ de ye jɛn d'a ma fana ka baara kɛ, a ka nafolo y'a ta de, a ka nafakati wajibilen bɛ ka a wajibilen bɛ e ka i ka tile a n'a ka sinamuso ni ɲɔgɔn cɛ de, fo n'a yɛrɛ jɛra min na. Bon, ko e de bɛ telemani san k'a di mɔgɔ ma. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ a bɛ walimusow ta, ou bien a bɛ minɛn haramu yɛrɛw ta, k'o bɛ cogo di? Ou bien i b'a sarata kan. Bon, ni e yɛrɛ ye mɔgɔ min dɔn ni mɔgɔ ɲumanya ye, k'a fɔ karisa n b'a dɔn diinatigi min don, a ka diina b'a bolo cogo min, a ka sunna b'a bolo cogo min, mais degun b'a ka baara t'a bolo jamana kɔnɔ, n bɛ telemani d'a ma, mais n yɛrɛ b'a dɔn ale tɛ minɛn haramu ye, ale t'a fɛ ka walimuso ta kɔfɛ, i bɛ telemani san ka d'a ma, baasi t'o la. Mais i tɛ mɔgɔ min dɔn ni o ye, e yɛrɛ b'a dɔn nin kɔni ni n y'a d'a ma, a bɛ haramu kow de kɛ n'a ye, ou bien kaliba ni n y'a di nin ma, a bɛ haramu kow de kɛ n'a ye. Wala taawanu alal ismi wal udwan, Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la. Sara yɔrɔ la, a b'a kɛ e n'a bɛ bɛn kalo sara la, kalo kalo i b'ale sara. Mais n'a ye min sɔrɔ moto kan a bɛna di e ma. Wa Seku Salu Fawuzani Fawuzani ɲininkara nin na ka mobili san k'a di mɔgɔ ma baara kɛ n'a ye. Wo n'i ye ni i kana don o don i kana nin hakɛ di ne ma, ni min dara k'o y'i ta ye, k'o ye kararu ye. A k'o tɛ bɛn, o ye kararu de ye. N'i ye mobili di mɔgɔ ma, ko ɲuman yɛrɛ ye mun ye? E yɛrɛ k'i ka takisi san i ka boli n'i yɛrɛ ye, i bɛ wari min sɔrɔ i t'a dɔn. E yɛrɛ k'i ka moto san i ka boli n'i yɛrɛ ye, e bɛ wari min sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn. Nin de y'a jɛlen ye. A ko mais n'i y'a san k'a di mɔgɔ de ma, a kɛra takisi, a kɛra mobili, a kɛra moto ye, i n'a ka bɛn sara de la, kalo o kalo i b'ale sara. Donc n'a ye min sɔrɔ moto kan, a bɛna d'i ma. Ah. Bon, ko dɔ ko ale ewa ye den kura sɔrɔ, k'u y'a kunkolo di. Bon, ko ale bɛ ewa hakili bɛ jigin waati min k'u ka sinw di ale ma k'u pɛsɛ, k'u y'o fili. Sunna de don, wajibi tɛ. N'u filila baasi tɛ ka sunna de don. Ou bien hali u fililen kɔfɛ, a bɛ se ka jateminɛ kɛ, kunsigi min bɔra nin kun na, a tɛ tɛmɛ nin garamu hakɛ kan warijɛ la, a b'a sefa sadakati. A bɛ ewa kunsigiw jateminɛ dɔrɔn, kunsigi minnu bɔra nin kun na, a tɛ tɛmɛ nin garamu hakɛ kan warijɛ la, a b'o o warijɛ hakɛ sefa, a b'o sarakati. Ah. Bon, ko dɔw ko maana olu ka misiri la dɔrɔn jɔyɔrɔ tɛ, a ka dɔgɔ de, alimami bɛ jɔ safa camancɛ de la, ale de ye safa fɔlɔ ye, bɛ filanan, o de ye safa fɔlɔ ye. A kɛra alimamu tɛmɛnenw ɲɛ o, alimami b'o caman, o de ye safa fɔlɔ ye. K'a yira an bɛ kɔnɔja mun k'u ye, nin kana kɛ kudayi bada ni alimami bɛ safu camancɛ la. Silamɛya sariya, alimami jɔyɔrɔ kɛ ɲɛfɛla de, jama ka kɛ a kɔfɛ. U bɛ fɛɛrɛ min tigɛ cogo bɛɛ la, alimami kɔni différence k'a ye ani jama cɛ, ka kɛ ɲɛfɛ. Musow de ka alimami bɛ jɔ safa camancɛ la, mais cɛw ta, u ka fɛɛrɛ tigɛ alimami bɛ taa ɲɛfɛ cogo min. Ah. Bon, ko ni dɔw ni misiri ɛwa safa fɔlɔ misiri farasa safa fɔlɔ bɔra kɛnɛ ma, i ka jɔ safa fɔlɔ de la kɛnɛ ma, ou bien ka don, i bɛ don misiri de kɔnɔ, i bɛ don misiri de kɔnɔ. Hali n'i bɛ taa kɔfɛ safa de la, ni misiri ma fa fɔlɔ, i bɛ don misiri de kɔnɔ. Ni misiri fara de, mɔgɔ bɛ bɔ kɛnɛ ma. Mais ni misiri ma fa, i ka don misiri kɔnɔ, i ka taa hali safa kɔfɛ safa la, o ka fisa i ka kɛ kɛnɛ ma n'i tɛ misiri kɔnɔ, hali n'i bɛ safa fɔlɔ niveau la. Ah. Ah. Bon, ko ciden ka alu bayiti u tɛ sarakati dun, o ye tiɲɛ ye. O ye sarakati jumɛn? O ye farida jaka de, mais baraji ɲini tɛ. Bon, farida jaka, ciden ka n ka somɔgɔw t'o dun, mɔgɔ damadɔw de don. Ciden ka somɔgɔ ala bayiti, olu tɛ mɔgɔw jaka dun, parce que jaka ye mɔgɔw ka nɔgɔw de. Ciden ka somɔgɔw ka u seniyalen don ka mɔgɔw ka nɔgɔ dun. Mais hadaya, ni yɛrɛ ɲan'u ma, i ye fɛn dɔ di, sarakati simple tɛ, u b'o o bɛ daga u ye, mais u tɛ farida jaka in de minɛ. Ah. Bon, ko min ye sujudu tilawa, n'i bɛ kuranna sujudu yɔrɔ, n'i bɛ sali ni mɔgɔw ye, i bɛ taa sujudi da, i taatɔ ni wulitɔ i bɛ kabaru fɔ, i bɛ kabaru fɔ. I taatɔ i bɛ kabaru fɔ, n'i bɛ sali de kɔnɔ, i wulitɔ i bɛ kabaru fɔ. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli qafdi wa rafi. U ko parce que ciden ka sali kɔni kɔnɔna la, a jigitɔ jigitɔ a bɛ kabaru fɔ, a wulitɔ wulitɔ a bɛ kabaru fɔ. U ko o la sujudu tilawa, n'i bɛ taa i ni kabaru ka taa, n'i bɛ wuli i ni kabaru ka wuli. Dɔnnikɛbaaw dɔw dɔw ko n'i tɛ sali kɔnɔ, n'i tɛ sali de kɔnɔ, n'u bɛ sujudu tilawa kɛ, Bunbaji ko i taatɔ ka kabaru fɔ, mais wulitɔ kabaru t'i la. Mais Sheikh Albani ko n'i tɛ sali kɔnɔ, i taatɔ i wulitɔ kabaru fɔ t'i la. Ah. Bon, ko ni mɔgɔ min ni alimami bɛ sali ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn, i bɛ jama nɔfɛ, e ɲa na alimami wulila, e ye kabaru kɛ, i wulila. Han ahan ahan. Ah. Bon, ni alimami wulila, hari bi jama bɛ ten bɛ dugu ma, a bɛ se ka kan pɛrɛn Alahu akibaru pour ka wuli, u b'a fɔ ko subahanallahi pour ka wuli. Ah. E ko bon, ko ni mɔgɔ min ye dafalen kɛ dɔrɔn, ko ni ne ye so sɔrɔ n yɛrɛ, n bɛ sarakati dɔ bɔ. N'i y'o sarakati in bɔ, i bɛ se ka ŋaniya ni baraji, i bɛ baraji sɔrɔ a la. Ala ye mɔgɔw tanu, mɔgɔ minnu b'u ka dafalen dafa. Ala ye mɔgɔw tanu, mɔgɔ minnu bɛ dafalen. N'i ye dafa ni min ye, i dafalen ni min ye, n'i b'a dafa, Ala y'u tigi tanu, parce que e yɛrɛ ye wajibi dɔ bila i yɛrɛ kan. N'i y'o wajibi in bɔ a sira fɛ, i bɛ baraji sɔrɔ a la. O de y'a to ciden ko ni mɔgɔ min y'a dafalen ko i bɛ Ala bato, i ka Ala bato. Mais ni mɔgɔ min ye Ala dafalen ko i bɛ Ala sɔsɔ, i kana Ala sɔsɔ. N'i y'i dafalen ni Ala bato dɔ de i y'a kɛ, i bɛ baraji sɔrɔ, parce que i yɛrɛ ye wajibi dɔ bila i kan, i ye lahidu dafa, i y'a kɛ. Han, Ala ko yufuna bin nazir, wala a ye dafalen bɔ, minnu b'u ka dafalen bɔ a sira fɛ, Ala y'u tanu. Tanuli tɛ kɛ fɛn kan ni baraji de tɛ a la, ou bien ni baara ɲuman de tɛ. Mais ciden y'an bali kɔni, i kana dafalen kɛ. Mais ni mɔgɔ min y'a kɛ, a timmeli y'i ka wajibi ye. Bon, ko dɔ ko olu bɛ jamana dɔ la, a bɔ jamana in ka sariyaw kɔnɔ, n'i ye jamanaden de ye, e bɛ taa terrain dɔ minɛ i yɛrɛ ye, i bɛ taa jamana bɛ, i n'i ka tɔgɔ bɛ taa, jamana bɛ papier k'a la, faamaw bɛ papier k'a la k'a d'i ma. Mais e ye dunan de ye, yala bɛ daga e ye e k'i yɛrɛ kɛ komi jamanaden ye, ka taa dugukolo ɲɔgɔn na i k'a sɔrɔ? Nin ye nkalon ni janfa, a tɛ daga. N'a y'a sɔrɔ a t'u ka gouvernement ka sariya la, dugukolo bɛ di u ka jamanadenw de ma. E yɛrɛ ka jamana, i yɛrɛ kɛ jamanaden dɔ ye k'o tɔgɔ ta pour i ka dugukolo in sɔrɔ, o ye nkalon ni janfa de, o tɛ daga ye. Ko dɔ ko ka tulu ta k'a di bonbosi la pour a ka bɔ, dɔnnikɛbaw ko nin ma ɲini fɛ, a ma wajibi kan. Ni Ala ye hadamaden da cogo min, i n'o de ka kan. Wa huwa ahsanu lkhaliqin, dali bɛ kɛbagaw ɲuman ye Ala de. Ni hadamaden Ala ye da cogo min, o dancogo i n'o de ka kan, fo n'a y'a sɔrɔ dancogo ye lɛbu ye, i bɛ se k'o lobi wuli. Mais ni lɛbu t'i la, ko bonbosi de t'i la, ou bien ma caya, sariyatigiw ko a t'i kan ko e ka tulu dɔ mɔ a la, i ka bonbosi ka caya ou bien ka bɔ, sariya m'o bil'i kan. Donc Ala y'i da cogo min, i b'i yɛrɛ to Ala ka dancogo la ni lɛbu t'i la. Bunose minnu b'a fɔ ko fo n'i bɛ yɔrɔ la, e bɛ yɔrɔ min, bonbosi de bɛ bɛɛ la. Bon, bonbosi tɛ mɔgɔ mɔgɔ la yɛrɛ, u bɛ jɔ e la dɛ, u bɛ ɲugu e la dɛ, ni bonbosi t'i la pewu. A ko ni mɔgɔ min ba nin yɔrɔ sugu la, a dagara i ye i ka tulu dɔ mɔ i bonbosi la min bɛ si bɔ, bonbosi bɔ, n'i bɛ nin yɔrɔ sugu la. Donc silamɛya sariya ma haramu mɔ ko ma ɲini fɛ dɛ. Mais ni mɔgɔ min, hali n'i y'a kɛ, silamɛya sariya ma fɔ haramu don dɛ. Ka tulu don bonbosi la a ka bɔ ou bien a ka caya, haramu tɛ silamɛya sariya la. Mais sariya de ma biri kan, i wasa don i dancogo la ni lɛbu t'i la. Mais n'i bɛ yɔrɔ la ni bonbosi tɛ mɔgɔ la, i bɛ jɔ i la de, i bɛ ɲugu i la de, a dagara o la i ka tulu mɔ o la a ka bɔ ou bien a ka caya, fɛn t'i kan. Bon, an y'o fɔ yan Riyadu derisu kɔnɔ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko muflisi ye de mɔgɔ min e ni baara ɲumanw nana lahara komi kuluba, mais a y'a sɔrɔ i ye nin nani yan fɛ, i ye nin bugɔ yan fɛ, i ye nkalon da nin na yan fɛ. Hakɛtigiw n'u nana, Ala b'a fɔ a ye hakɛtigiw ka hakɛw minɛ a ka baara ɲuman la, a k'u d'a ma. Ni e ka baara ɲumanw banna k'a sɔrɔ hakɛtigiw ka hakɛ b'u nɔfɛ, a b'a fɔ a y'u ka junubu, u ka hakɛ ɲɔgɔnna, a y'a ta u ka junubu la, a k'a da nin kan k'a fili jahanaba kɔnɔ. Ko baara bɛɛ de y'o ye wa? Dɔnnikɛbaaw ko baara bɛɛ de y'o ye. Fo Usɛmina, an y'a fɔ iriyadu dɛriso la ko Ala ko illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. A ko dɔnnikɛbaaw dɔ ko sarahu la, a ko illa sawma, ko u ka laɲini ye mun ye? Maana mɔgɔw b'u ka baara tɔ bɛɛ ta k'u sara n'a ye fo sun. Mɔgɔ tɛ se k'i ka sun ta. Ko dɔnnikɛbaaw dɔ y'o fɔ, Allahu alamu, o sabatili o saba, Allahu alamu. Bon, ko denmisɛn fitinin minnu bɛ kuranna durusi la, u ma baliga, sunkalow bɛ nafila sali ni mɔgɔ ye, baasi t'a la. Amuru bunu Salima, ciden y'a kɛ a ka mɔgɔw ka alimami ye k'a to san 7 de. Ale de tun bɛ sali n'u ye u ka faridaw n'u ka hali u ka janaja bɛɛ. Amuru bunu Salima to, o bɛ Sahih Bukhari kɔnɔ. Ni Bukhari ye bonda dɔ baabu imamatu shabin wali a'ama wali a'ama waladul baghi wal mawla aw kama qala, a b'a fɔ nin ye bonda ye denmisɛn fitini ka alimamiya ani jɔn ka alimamiya ani jɔn hɔrɔnlen ka alimamiya ani fiɲɛtɔ ka alimamiya, o waladul baghi ni jɛnɛyakɛ den ka alimamiya. Ninnu ka alimamiya sahalen n'u bɛ sahalen tɛ. Ni Bukhari ye bonda dɔ, a ye hadisa don, a ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam liya umma alqawmi aqra'uhum li kitabillah. A ko ciden ko de don mɔgɔ ka tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw lasali min ye Ala ka kitabu kalan. A ma hɔrɔnya fɔ, a ma jɛnɛya kɛ denya fɔ, o jɔn hɔrɔnla ko ma fɔ, fiɲɛtɔ ko ma fɔ, denmisɛn ko ma fɔ. Ni min ye Ala ka kitabu in kalan ka tɛmɛ bɛɛ kan, aw bɛɛ kan, o de bɛ kɛ a ka alimami. O kɛra jɔn ye, o kɛra jɔn hɔrɔn la, o kɛra jɛnɛya kɛ den ye sa, o kɛra ewa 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 denmisɛnnin, o de bɛ kɛ alimami. Liya umma alqawm aqra'uhum li kitabillah. Donc o la a bɛ amuru bɛ ewa n'a ye bonda dɔ tɛ, a b'a kelen kelen fana ka delila nati hadisa la. Amuru bun Salimata ka hadisa y'a nati fiɲɛtɔ ka alimami, a ye Abdallah bun Umu Maktumu ta nati ni ciden y'a a kɛ a nɔ na bila Madina k'a kɛ alimami ye ciden yɛrɛ ka misiri la. A b'a bɛɛ delila fo kelen kelen. Donc denmisɛn ni denmisɛnnin mun ma yiju dɔn, n'a a bɛ fɛn kalama, a b'a yɛrɛ kalama. Donc ewa a ye kuranna kalan, a bɛ se ka kɛ makɔrɔbaw ka alimami, foyi t'a la. Bon, ko minnu ye musow ka yida, a bɛ bɛn u ka jate tubabu kalo la la. Silamɛw fɛn o fɛn ye silamɛya sariya ko de, an b'o jate ta Ala ka kalo de la. Hari silamɛ wagati bɛɛ ne b'a fɔ n ka deriso la, dɔnnikɛbaaw ko hari silamɛw ka jaka bɔ, an kana jate tubabu kalo la. Jaka ye sariya de, Ala ka sariya de don, o jate bɛɛ ta Ala ka kalo de la. I ka jaka bɔ kalo jate Ala ka kalo de la. Musow furu, an k'o jate ta Ala ka kalo de la. Musow ka idda, an k'o jate ta Ala ka kalo de la. Fatuli idda don wa, bilali idda don wa, an ka jate bɛɛ ta an ka kalo in de la. Ko hali diɲɛ jate minnu n'an b'o ta tubabu kalo na, o ye de a t'an sago de la. Parce que an bɛ jamana min na, u ka maracogo, u ka luwaw cogo, u ka jate bɛ tubabu kalo de kan, o de bɛ don papiyew la. Fawujani ko n'a ɲɔgɔnna ye kɛ seko t'o la. O kɛra komi darura, i seko t'o la. Mais i b'i yɛrɛ bolo fɛn o fɛn na, i ka diinɛ ka ko, i ka sariya ka ko, i b'o ta Ala ka kalo de la, o tɛ ta tubabu kalo la. Bato tɛ ta la, sariya tɛ ta la. Bon, ko kuranna aya kelen ou bien hadisa sale kelen, n'i y'a a lase, a baraji bɛ s'i ma lahara. Ciden ko ballighu anni walaw aya. N'i ye aya in lase, a lase cogo ɲuman na, faamu la, mɔgɔ dɔ y'a faamu, a ye baara kɛ n'a ye, hali o fatulen kɔfɛ, e ye aya min fɔ ale ye, n'a b'a kɛ ka baara kɛ ni aya in ye, ni e ka faamuli ye ka taa ma, a baraji bɛ s'i ma. N'i ye hadisa kelen de fɔ mɔgɔ ye, ciden ka hadisa kelen, e y'o de fɔ mɔgɔ ye, a ye baara kɛ n'o ye. Bon, ayiwa, tiɲɛ kan fana, a kɛ cogo ɲuman na fana, hali fatulen kɔfɛ, a b'a kɛ ka baara min kɛ n'o hadisa ye, o baraji bɛ s'i ma. Donc an bɛ ɲininkali kɛ ko ko wagati sera. Donc an bɛ a dafa ni min ye, ko dɔ ko ale ka muso ko a bɛ suɲali de kɛ, ko a bɛ wagati dɔ la ale yɛrɛ bɛ muso in ci, a bɛ taa wari ta, a b'a fɔ taa wari ta n ka jifa kɔnɔ. Ko wagati dɔ fana la, muso in fana bɛ wari dɔ suɲa ale ka jifa kɔnɔ. Yala ale kan ka bila wa? Bon, an bɛ min fɔ fɔlɔ an balimakɛ ye fɔlɔ, n'a y'a sɔrɔ e ye bagilu de ye, i tɛ fɛn di muso ma de min b'a n'a denw bɔ, o de y'a to a bɛ fɛn dɔ ta, fɛn ta i kɔfɛ i ka jifa la min b'a n'a ka denw bɔ, foyi tɛ muso kan o la. Ciden ye o fɔ Hindu ye. A ko ne ka cɛ bagilu de don, se b'a ye, a tɛ fɛn d'i ma min bɛ ni ka denw bɔ. A ko fɛn ta kɔfɛ min bɛ i n'i ka denw bɔ. N'i ka muso e ka lahala b'o cogo de la, a b'a ta k'a kɛ a n'a denw nafakati de, a tɛ taa tiɲɛ, a tɛ taa don yɔrɔ wɛrɛ, fɛn t'a kan. N'i b'a fɛ a k'o dabila, a ka nafakati dafa ka d'a ma n'a ka denw. Donc n'a y'a sɔrɔ muso bɛ fɛn ta i kɔfɛ nin de kan, fɛn t'a kan, nin y'a ka hakɛ de, a dagara a ye. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ jɔlen bɛ n'a ka wajibi bɛɛ ye, o kɔfɛ de a b'i ka wariw ta k'a suɲɛ i kɔfɛ. Bon, an bɛ min fɔ muso ye, ciden ko kullukum rayi wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa ahli baytu wa ahli bayt eh, wa rajulu الراعي في أهل بيته ومسؤول عن رعيته والمرأة الرعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Cidenw ko bɛɛ gɛnnikɛla, bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnni kɛ fɛn min ka kuma kuma surunya. Cidenw ko muso, i cɛ ka so kɔnɔ, i ye gɛnnikɛla de ye. Kiyama Ala b'i ɲininka i ka gɛnni kɛ fɛnw ma. N'i ka wajibu dafalen don, kan'i cɛ ka wari ta a kɔfɛ, a tɛ daga ye, haramu don i kan. Suɲali ye kabayira junubu de ye, a tɛ daga ye i k'a dabila ni i ka wajibu dafalen don. Donc an bɛ min fɔ cɛ ye, an t'a fɔ i ka teliya k'a bila fɔlɔ, i ka muso kana bila fɔlɔ. I jija a dilali la, a sutura, i ka i jija a dilali la. I b'a sutura k'i jija a dilali la, a bɛ dila cogo min, i ka kuma fɛ, i k'a waaju. Bon, n'i yɛrɛ y'a dɔn wariw bɛ bila yɔrɔ min na, a b'o yɔrɔ dɔn, a bɛ se ta i ka yɔrɔ wariw dogo a la, kana wariw bila yɔrɔ la, a b'u ye yɔrɔ min na, a b'u ta. An bɛ conseil ni o de ye, fɛɛrɛ de kɛ i bɛ se k'a dila cogo min ni nin jogo bɛ bɔ a la, i ka sutura k'a mara kan. Bon, n'a kɛra sa de, a kɛra jogo de ye, n dɛsɛra a la pewu, a kɛra jogo de ye. Donc woro dɔ b'i bolo sariya la, n'i ko i b'a bila, sariya t'i bali, parce que a kɛra jogojugutigi ye o la. Mais an bɛ an tɛ wasiya k'i, an tɛ ɲamara i ka teliya ka bila fɔlɔ, a dila de, i ka sutura, i k'a dila. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.